la sinon k'a to bolon fɛ an tɛna se ka solution foyi sɔrɔ la mais n'an nana du kɔnɔ an bɛ se ka lasigi e bɛ yen ne bɛ yen a kɛla jigilen a kɛla a kɔnɔma falen an b'a ɲininka a mana kɛ cogo o cogo a bɛ ko dɔ sɔrɔ ka f'an ye mais n'an m'a ɲininka n'a y'a to bolon fɛ ten. min fɔ e yɛrɛ ɲɛna k'i hakili to a la kana ne minɛ komi furumuso dɛ i b'a minɛ komi i dɔgɔnin i balimamuso barisa furu y'a sɔrɔ jɛ bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ i y'a mɛn kana foyi k'a la fɛn b'a tɔgɔ. Ça va? Ça va. Ini di Bengali. Ayo cari. Bengali dulu pun. Ini Bengali dulu ini ada kau Jona. Kan meni bi. Iga ko kay. Zara nera mo milo. Mo milo. Oh. Bengali. Kita kan melo. Kana ngale ko men kare kono tukun ngale la jogi mo milo la yana. O mai be kan swida. Ibi yala no fera mungera. Yo membolo. Uwe muneko. Zara. Ne mo goribila. Bengali ti la me. Ne mo goribila sa wali yana. Kana ger ay bengali. Zara e kama ngani ko. Bengali. Ay bengali e kan bosa. Zara e ki josa. Ay ne mo goribila grand sa mo. Me na ko ka te kumi fe. Jago ate kuma fere uwe. Zara yana to di. Me yi wole tay telefon ta me message me tika message bi agra to di. Ya telefon sa le bola. Ina la solo ki pelo. Al ne ki pelo no ngi. Zara ni doon. Hein? Zara. Bébé. Regal. Ça va là. Conforté. Une fois ça. Doni. Ça gala fama yɛrɛ. Wala OK. Allo don yi terimuso ɲɛ a tɔgɔ yɛrɛ. Marie. Oh Marie. Awɔ ni ɲininkali k'a la ko k'i bɛ yen ko basi la. Basi foyi tɛ na. Ça va? Ça va là. Mais i bɛ ka ko dɔ kɛ n na cɛ n tɛ ka foyi faamuya dɛ. I b'a dɔn ɲɛnamaya ko ma nɔgɔn n ye message ci ma k'i wele ni écrit WhatsApp tɛ dɛ sanfɛ mais i ma si répond mun de bɛ yen. Nos de nya ye ngani ka churi ka can. Cogo di? Wa ni ne yɛrɛ kun ya dɔn ɲibi ka ne la jɔ ne la ni mun tɛna se ka jɔ parce que ne yɛrɛ ka ci ka can ninnu ma sisan. Ci bɛ ne la nin kuma ninnu lamɛnni ma quoi. Kungu ne bɛna mun f'i ye e yɛrɛ de ko ka di ne ye walayi kuma sugu ninnu kana to olu ka an ɲɔgɔn cɛla e yɛrɛ de ko ka di ne ye quoi walayi n'i y'i wele au moins n ka téléphone kɔni ta. Non si ti jɔn ka kelen fiyɛ na ne ko bɛɛ tɛ dɔ dugu in kɔnɔna la a bɛ kɔnɔ ko musomaninw bɛ e ka bilali la n bɛna min f'i ye musomaninw tɛ kelen ye dɛ. Tara fɛn fɛn bɛ Zara la a bɛ wagati bɔ kuma o kuma i bɛ Zara sigilen nin yɔrɔ kelen na i jɔn ka gɛrɛ a la k'a ɲɛna. Zara kuma mun bɛ yen nɔ awɔ ne bɛna bɔ n bɛna taa ci ne dɔgɔnin ne tigi famu tile filɛ na dɛ mun de bɛ yen nɔ. Gafo i b'a dɔn ko o de na kɛ kunna sini ne bɔtɔ an bɛ taa butigi la i b'a dɔn ko ne ye Bengali ni den dɔ de ɲɔgɔn fɛ kare kɔfɛ. Wa t'e la o fo Zara mun bɛ e kɔ cucucu la dɛ a bɛ Zara de la. Jɔn de y'a fɛ ko ne ni Zara bɛ ɲɔgɔn fɛ ne y'o de f'e ye sa i b'a dɔn quoi e yɛrɛ de ko ka di ne ye ni nkalon dalila mun ni tiɲɛ bolo i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ a kɔnɔ raison pour laquelle ne bɛ nin kuma ninnu kɛ quoi so bɛɛ b'a dɔn Ala b'a dɔn ne b'a dɔn Zara ko man di ne ye ne tɛ Zara fɛ.
ne tinde ka sira foyi tɛ Zara de bɛ bulbul la ne nɔfɛ a bɛ taa ne terikɛw nɔfɛ a b'a fɔ chapitre y'a dut na chapitre ko kɔni ye sinon ale dun y'a yɛrɛ faga ne ka sira foyi t'a la ne kɔni bɛ mun kɔni f'i ye vraiment n ka appel ta pour an ka kuma quoi ne yɛrɛ de ci ka ca ninnu kuma ninnu lamɛnli ma ci bɛ ne la Zara o de kɔni tɛ meru kun ye e ma jɛ bɛngali quoi ne min la i bɛna fɔ ne ɲɛna de ko nɔsi ye ko dɔ de k'i la ne kɔni tɔɔrɔ mina kuma in ne ka cogo min mais wallahi ne nisɔn ne bɛnkan fɛ Zara ni ne yɛrɛ gafu kelen na ɲininka ne b'a ko nɔsi fɛn dɔ k'i la n ko di fari faga tan gafu ni y'a une semaine ne bɛ ka nɔsi yɛrɛ wele n tɛ k'a sɔrɔ wa ne tɛ ka nɔsi ɲɛ la nɔsi dun y'a fɔ ne k'ale bɛna ne wolo yan fɛ ne sugu yɛrɛ bɛ ka ko dɔw kɛ ne na bɛngali kun tɛ nin kɛ ne na e ka taa dɔɔni ba ye e ni bɛngali ye min kɛ ɲɔgɔn fɛ e ni nɔsi m'o kɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ n bɛ min f'i ye n terimuso n'i ma kari i bɛ sa jɔnya juru la ala jɛ i k'i yɛrɛ la ɲina bɛngali kɔ ne ma dala ne kɛrɛlen n'o ko la fɔlɔ dɛ ok problème t'a la min ye bɛngali ka ko ye a to ma ne gafu ne bɛ n bolo da o ko kisɛ kan mais n b'i deli ala kama ka to miru-miruni na tan fo mɔgɔw bɛ la tiɲɛ yɛrɛ la a man di ne ye i ka kɛ tan i y'a mɛn n y'a mɛn an b'a kɛ ten nɔ i y'a mɛn n bɛ n teriya ka taa ka na awɔ taa i ko wa den fasa dalen ma ɲɔgɔn tɛ kɔnɔ han i min nana n'i ka kuma ye cogo cogo a b'a article dɔ sɔrɔ k'i ka kuma datugu mais ale y'a ta kɛ a bolo ko ko min bɛ dabila k'o ko de ye nin yan ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn k'a fɔ nɔsi ta in ye hɛrɛ ye k'a kɛ hali mana fini siri yiri la nɔsi b'a fɔ k'ale b'o fɛ min yɛrɛ ye dabaliba ko ale tɛ Zara fɛ nin yɛrɛ tɛ manamanakan ye nɔsi yɛrɛ bɛna kɛ i b'a fɔ k'a bɛna bin musow kan jɔ ne ka taa n ci la Bengali ça va? Ouais, grand sœur. Ok. Ouais. Quand je m'énerve. Ne yɛrɛ ma ko dɔ b'i la. Ah ouais. U ka di? An ka lajɛ an ka jɔ kɛrɛfɛ. Problème t'a la. Ouais, grand sœur. Ça va? A kɛra fama ye dɛ. Wallahi. Ni dɔgɔnin bɛ kɛ tan nɔ. Ko ka ca grand sœur. Oh, hali ni Zara ko kɛra cogo cogo sa, au moins ka to ka tɛmɛ k'an fo. N terikɛ, après l'amour, y a pas guerre koyi. O b'o fɔ. Oh, n yɛrɛ o dun na ɲini dɔ ye ɲɔgɔn fɛ o. Ɲiniden dɔ ye ɲɔgɔn fɛ, o kuma mun de bɛ yen nɔ? N ka madame la. I ko k'i ka mun? N ka madame. I ka madame. O kuma o Zara ko bɛ cogo di Bengali? Zara ko film banna o. Yani mun ye ɲɔgɔn fɛ o don na. A ka woro bɔra. Worobaw bɛɛ tilara silamɛ furusiri kɛra. A tɔ tora mariage dɔrɔn de kan. Bengali e tɛ sɔn k'o kɛ Zara la. Bengali e tɛ miiri dɛ. Bengali Zara ni tirikitɔrɔ ko min k'e nɔfɛ Bengali. E bɛ sɔn k'a fɔ k'e ni muso wɛrɛ bɛ e bɛ muso wɛrɛ ɲini e n'o bɛ jɛ ka taa didu ɲɔgɔn fɛ ka Zara to. E Bengali tɛ hɔrɔn ye sa. Grand sœur, au contraire. Kana fɔ ko petit sœur. Aw de tɛ miiri a ye mun da ne ka Zara ko la e t'a kalama. E yɛrɛ mun fɔ ne ma Zara ko la e t'a kalama. Et puis ne yɛlɛna ka taa Zara ni cɛ dɔ sɔrɔ sanfɛ. I b'a kalama i b'i fini kɔnɔna fili. O de kama k'i ni o muso bɛ bɔ ko ka yala yala pour que k'a fɔ k'i bɛ vengeance kɛ Zara la. A ma yala yala dɛ. Ne y'a furu de, n mago de f'i na. I m'a fɔ ko furusiri ye semaine wɛrɛ ya. Awɔ. Fo ne gafu fana su. A bɛ k'a ɲin'a ye. Donc ne gafu su de ni mariage in bɛ kɛ. Faut pas ten, n y'a mɛn. E Bengali sabali sa. N'i fana tɛ ne Bengali dɔn, n bɛ n yɛrɛ mɔgɔ tɛ sɛgɛ dun ni da ye ka tila k'a fɔ ko Ayi a ka ɲi tan. Mɔgɔ min na o tɛ Ok, problème t'a la. Komi ne ye nin kuma kɛ ka ban, an k'a to nin ma. E ye ta fɔ, ne ye ta fɔ, n'a tora min t'a la, an bɛɛ b'an sigi k'o lajɛ. Ne yɛrɛ tɛ n ka temps perdre la. Problème t'a la. Bire sera e b'o fɔ. Bire sera ne kɔni ye n ta kɛ ka ban. Ni mun y'aw diya o kɛ, ne kɔni ne tilara ka ban. Bientôt n bɛ carte bila ka taa di ni dɔgɔnin ma. Aw invité len don n ka mariage la. A bɛ kɛ cɛ min na n'o fɔ k'o tɛ ne Bengali ye. I dɔgɔnin bɛ nɔ ye cɛ min ye. Zara b'a dɔn. À partir d'aujourd'hui, kana wele ni kuma sugu yɛrɛ la bilen yɛrɛ. I tɛ fɛ bonya ka bɔ an cɛ. I y'a mɛn wa? Voilà.